ne file bila ji kunna a ti to yɔrɔ kelen o ti taa n'a ye o mɛ n'i ye file bila ji kɔnɔ ka biye dɔ jɔ file kɔnɔ k'a genge ka jigin ka file genge bɔlɔ la ji bɛ taa k'a to yen donc fɛn o fɛn bɛ yen n'a ma daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim o barika banna a b'a hakili to la fɛn o fɛn bɛ yen n'a ma daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim o fɛn barika banna o de la n'i ye bisimilahi rahmani rahim i b'a dɔn i b'a bonya e k'a kɔrɔbɔ hali n'i kɛra jagokɛla ni telefɔni feereta b'i bolo i bɔtɔ i b'a fɔ tu siɲɛ ye parce que u b'a fɔ ko ni ko tu k'o kɔrɔ ye ko n tigɛra ala la daji tɛ se ka tu ni tu tɛ o ni ko ta i b'a kuru de mɛ n b'a fɛ k'a bɔ f'a ka tu a ye n'u Konate ɲininka surɔ ne bɔra yan n'a bɔra a y'a ɲininka ne y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ bolo b'a dimi fa bɛ taa n ko cɛkɔrɔba bɛ na a y'i ye kun dimi b'a kan ala de b'a dɔn n'a ka mɛ n ko n b'a bolo la a ko nin bolodimi ka kɔrɔ ni ne si ye n ko surɔ an kɔrɔ yan cɛkɔrɔba nka an ma taa o bɛɛ fɛ o si ko tɛ o finibolo in bɔ a la ba ye a ye finibolo bɔ a la n kalila kɔlɔnna n'a bonya na ne ye daji tu a la yɔrɔ min na n b'a k'a bolo kɔrɔta n b'a k'a kɔrɔta dɔrɔn a y'a kɛ tan n k'a jigin a y'a jigin n k'a kun a y'a kun ni cɛkɔrɔba kɛlɛla min na i b'a dɔn ko fɔ n k'o dalilu de d'a ma a bɛ nana so kɔnɔ yan walahi a cɛkɔrɔba filɛ n'a nana walahi n b'a jira donc daji min ko n'i ko bisimi daji barika la daji kolo o de bɛ bɔ i ma an ka maa ɲɛnama ba minnu bɛ yen dɔnnibaga ba minnu bɛ yen n'u bɛ daji tu palani de b'u bolo u b'a tu palani kɔnɔ baliku jɔ ka daji tu ten yɔrɔnin kelen ten daji ka sanu o ma daji ka sanu o ma o de la dɔw b'u daji tu o de la daji ti tu ayiwa k'a yiri ten dɔndɔn i bɛ minɛn dɔ de ɲini ka daji tu a kɔnɔ o de ka fisa o la n'a fɔra ko tu bisimilahi n tigɛrɛ i la nkalon don bisimilahi de bɛ ko barika bisimilahi de bɛ ko bonya o bisimilahi rahman rahim a bɛ bɛn harifu 19 ma melikɛ kangara n da in ka ko in tɛ sira ko ɲɛ o 19 de bɛ janɛmɛ ka k'a garde gurupu 19 o kɔrɔ ye kan 19 kɔ Amérique ye combien de continent 54 o de don wa bon faama kelen t'o kunna wa bon yɔrɔ o ye jamana caman ye donc n'a fɔra ko melikɛ 19 bɛɛ janɛmɛ ka k'a garde o continent nation de ko o 19 min b'a la ka janɛmɛ garde basmala tu ye harifu 19 ye barika min bɛ bisimilahi rahmani rahim la ani karama min b'a la jɔyɔrɔ min b'a la o kosɔn n'i y'a bɔ i da dɔrɔn harifu kelen kelen bɛɛ bɛ sin ka mɛlɛkɛ continent kelen talo ka bɔ yen k'i jɔ o janɛmɛ o la baara o baara bɛ n'a bɛ daminɛ i b'a daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim mana an sinsinna n'o Alahu taala tɔgɔ barikama ye